ala yɛrɛ de bɛ mɔgɔw to yen na kabala simɔgɔ de t'a bɛ taa adama o de don hakɛtɔ bɛ de wajuli tɛ ban jiko fana tɛna ban sinon sokɔnɔna n'a fɔra ko a bɛ contrôler pantalontigiw fila bɛ yen an yɛrɛ t'a dɔn min ye muso ye o la pantalontigiw fila pantalon bɛ muso la a bɛ cɛ la jɔn bɛ jɔn corriger jɔn minnu don k'o kɛ k'o man ɲi moi je vais même demander ala k'i mɛn a la ala k'i se ala k'i fanga se mécanicien fila jɔlen bi yan kelen si ka kɔrɔ question dɔ de mobili min bɛ nalen ni corbillard hakili de b'a la mobili ni mobili hakili ma di n'u b'a fɔ ko cerveau mobili jɔlen de mɛnna an ma se ka sira sɔrɔ ka na wajibi kɛ u tora ko k'o kolen jɛlen ɲumanin ko ka na n'o ye mobili kora mobili wulila mobili bana ka bɔ a la ka bɔ a nɔ na an mɛnna ka mobili kɔnɔ ka da o la kosɛbɛ a bɛ lavage la ni tɛna busan kɛ k'a bugɔ mobili min bɔra n'a san kelen ye n'o ye 2021 an y'o kɛnɛmani bila ka taa saba ka na a wulilen bɛ ka na diyagoya a bɛ na parce que f'a ka ye de f'a ka ci nin kɛnɛ kan yan f'a ka ye a bɛ na bɛɛ b'a ye mécanicien min bɛ yan n'a bɛ se k'a seereya cerveau ma ye min ye mɔgɔw k'a dɔn mobili hakilima don hali ni problème b'a la hali n'a fɛn dɔ bɛ sira la mobili yɛrɛ b'o fɔ k'a sɛbɛn mobili de don donc ji donna yɔrɔ la yɔrɔ ma diya ye fo k'a bila a ka ja k'a si de sinon ale tɛ wuli u b'a wuli ko kelen dɔrɔn de ni mɔgɔ don an b'a deli mais bolifɛn a tɛ se ka bugɔ dɛ i b'a sama parce que i tɛ se k'a ɲimi fana o de mɔbili mɛn sara la ni n ye fɛn fɛn fɔ n b'a kɛ su kora kojugu mais mɔgɔ bɛ si ɲɛna diɲɛ ko de dɔnkilidala n'o bila dɔnkili la tigɛ kuma t'o la dɛ sinon dɔnkili dɔ de bɛ n kɔnɔ k'o fɔ ko fila dɔrɔn dakuruɲa fila mais ni Adama Fane bilala ala bɛ si o fɔ n b'a fɛ balo e yɛrɛ da ka so yɔrɔ ma n'o ye Tɔla Ali Baduru Ali na n b'a fɛ k'o yɔrɔnin min a kuma ni k'o fɔ n bɛ mɔgɔ nimisi wa Ali Baduru Ali ayiwa Jama an ka hakɛ to retard ninnu ni su kolen na an ye kalan kumanba de mɛn sisan nɔ nin donba in na nin kalo camanba in na mun fɔra a y'an bɛɛ nimisi wasa tiɲɛ la an ko mobili yɛrɛ ye hakilima ye hadamaden mɔgɔya yɛrɛ ye hakili de kalankan in yɛrɛ ne yɛrɛ mun tun bɛ ne kɔnɔ o y'o bɔ ne kɔnɔ ne y'a fɔ ko n'i y'a di Fane ma a tɛna gadakuruɲa fila ma mais mun daminɛna sisan hali n'an kun sera yen na o kun ka di n bɛ diɲɛ ɲini mɔgɔw fɛ question 3 mobili o kuma ou bien mɔgɔw ka kuma ou bien karamɔgɔw ka kuma o 3 an b'a daminɛ jumɛn na k'a kun cɛ jumɛn na
mɔgɔw ka kuma ka dakuruɲa kelen fɔ la an k'a cɛ ubiyɛn dakuruɲa kelen mobili la an k'a cɛ ubiyɛn mɔriw dakuruɲa kelen an k'a cɛ. ayiwa ne kɔni sago don mobili ta o y'an na kun bɛɛ n'i sago don. mi ko min b'a fɔ kɛ bɛɛ kulo b'e la. kuma de fɔ o la bɛɛ bɛ kɛnɛya nka question don bɛɛ bɛ hakilila fɔ. mɛ ni question kɛra naani ye don ɲamakalaw ta wa aw kɛ jumɛn. olu ta olu ta ka kɛ ala tɛ y'anw bila fɔ dɛ. sallallahu alaihi wasallam. Mamu Kase. Ko n'an b'a jumɛn yɛrɛ. ko Jalo o de fɔra sisan o de kun m'o mɛn o. sinon mobili ta o ye mobili chauffeur ko ye dɛ. a ka bolo ci mɔgɔ kelen ka kɛ mobili chauffeur ye. an kana minɛn wɛrɛw kɔ dɛ. k'a kana yɛlɛ mobili kɔ. parce que an karamɔgɔ ko mɔgɔ ɲuman bɛɛ bɛ bɔ mori de mɔgɔ jugu bɛɛ bɛ bɔ mori de ko ni olu banna dugukolo kan ko dugukolo bɛ kɛ cogo di. ne ma kalan e kɔrɔ fɔ dɛ. ko ni mori banna ko ala dugukolo bɛ kɛ cogo di e bɛ se arabu kan e ka hɔn. an karamɔgɔ bɔra kalan na k'a fɔra ko ni mɔgɔ ɲuman banna ko dugukolo bɛ kɛ cogo di. mori kɛrɛnkɛrɛnna moriw dɛ ko ni dugukolo ko ni banna dugukolo k'a bɛ meleke. ayi k'a bɛ meleke. ala ka n'o cɛ jɛ amina yɛrɛ bi maa nua ti pati. su nana kuma bɛɛ a sigira ala ko kan wa a bɛ laban ala ko de kɔnɔ. an karamɔgɔ bɔra kalan na sa ko a ko ni ala ka mɔgɔ ɲuman ye. a ko i sɔnna ɲuman sɔrɔ parce que ala ko mun ka d'ale ye a b'o de kɛ. bon ne ta in bɛ goya jɔn fɔlɔ kɛra hasidiya kɛ. a fɔlɔ kɛra hasidiya. ne bɔra ne donna Dubaï don min na Alimami kulela k'i pinɛ kan k'an kun bɛ kisi nama ba ye k'an nɔrɔ de bɛ na arabu est-ce que a bɛ n dɔn wa. i y'a fɔ. i ɲɛ bɛ diɲɛ appareil fɛn fɛn na nin bɛɛ tɛ se ka marché la e kun. ne y'an kuntigi ye gundo mun tɛmɛna o gundo de bɛ ne bolo jɔn si tɛ yen i ye ne kalan mori kalan na i ye n kalan madarasa i ye n kalan ekɔli la mais gundo min bɛ ne bolo i ma ne kalan la ayi o ma kɛ san o san ne bɛ ci b'a ye san o san bɛ n kalan haya. salalaw batani fatani o tɔ ye gundo in t'o fɔ ka e ta ala. non ne ma dɛsɛ foyi la o la diɲɛ kɔnɔ fo ni mun man diya fo ni man diya ala ye n b'a fɔ o la i ka sababu kɛ n'i y'a kɛ dɔrɔn i b'a ye. n m'a fɔ mɔgɔ n'i bɛ sa ko n b'i bali saya la n'i y'i tigɛ minɛ i b'o fiɲɛ duman ni sali dɔ k'i sigi ne ala y'o kɛ. ko ni mun ye ala di a b'o de kɛ mɔgɔ fila bɛ yan cɛkɔrɔba fila bɛ yan cɛkɔrɔba fila u bɛɛ bɛ luwanse la. kuma bɛɛ kɔrɔ ne bolo misiri kɔnɔ kalo juru b'u la mun ci ka kɔrɔ a sigilen kulo b'a la a b'a dɔn ale de ko don wa a fari man d'a la a bɛ se k'i yɛrɛ yira. ترى البدر علينا بثنية الوداع ترى البدر علينا على كيرة مدينة ويلك كيرة بسم فوتوك فيلفين توكا تموفين والله محمد بسم كما كان وجودي محمد في مدينة ويكيرة بسم كيرة بسم ويبويا منك الله كيرة ويبويا منك محمد ويبويا منك أبو بكر uye boye minge Usmaniye uye boye minge Ali uye boye minge Silame uye
موسون كهون مود مورا مدارا على غير بسم الله فلا آل بدر علينا ميزانية الوداع لا سين لنا لا سين كامرنا تردنا ya jangan tahu Nuansa kalau jodoh bila, waktu orang bayi nisol dulu kat dulu orang kafe jasa suina kita. Apa tak tu? Ada mau lapar satu. Apa tu? Apa? Mari tu buruk kaya. Ayo tu dia ni lagi buat ada tu balik. Jadi apa? No, jimba no. Amal buku. Solio. Sama dengan Yosua. Kebaca lah. Afora Maria. Kita mau hangat dong. Boleh kan ada. Solio. Afora mau afora lima. Okey, selama kita apa sotu. Bagaimana dia kamera? Kapaku. Kan benar jadi korban di bawah pulau tu. Ia kerana. Okey, bola. Kamera. Jangan berorong lah. Ah, jemaah kalau dia demi kalau ang bawa perangkat dia. Ang bawa di bandar. Ini kira di Murubala. Nama wajib bersorok. Kamera. Mana? Nam. Akalaya kan Allah. Akalaya kan akala. Akalan doni. Organisation des paiements. Il est 81 000 francs. Parcelle numéro TB6 sur 615 S 174 Mourouam. Ayo kita rafal lagi. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya ja ayi ko ko tima. Ayi fami ko ere ni bila idni me alman na ala do ne ba. To bay mangene. Banay ni ran alida awati do ala. Ni majala na ma fulani banay sila. Vraiment de wu mi mala am bana ko de shi wa ti ba mi suru kono ko. Ni ya tigere ni mi suru la do banay ne ya ta mi kono na. Oche. Ni kuma gele mi gongo do ko mi de kana ka de ya. Nani ni so ja ka shi. Kai so dura. Ame wata alhamdulillah ya la baraka. Duri ga gonde ne ka. Ya masa. Wallahi ya masa. Kamera bukan ditabuka. Bukan ditabuka. Ala pancainya na. Ngani de soya ala.